tilema biye tarata ye limanaw biye tarata ye me kalo tile 17 sanba 2022 wala k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn min ye aw ka kunnafoni gafew ye limanaw o de lakali waati sele filɛ nin ye min bɛ tali kɛ laadala ko don laada min n'an tɛna wuli fiyewu limanaw a kun de ye walasa aw bɛ se ka kunnafoni cogo min na an ka bamanankan in na sabu jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i ka faamuya sɔrɔ o de la o la min ye n dɛmɛ ka se jumadonyaw ma kunnafoni sɛbɛnw mana sɛbɛn limanaw an bɛ kɛnɛ kan ka se ka bamayɛlɛma bamanankan na walasa bɛɛ bɛ se ka i ka tata sɔrɔ a la cogo min na o tuma an yɛrɛ kɛnɛ kan bi an bɛ ala fo k'a barikada min ye kunnafoni ye olu b'an bolokɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fana fo ka aw waleɲuman dɔn a ka filɛliko ɲuman a n'aw ka lamɛnniko ɲuman na an b'aw bisimila mali kɔnɔ ani mali kɔ kan limanaw gafe minnu bɛ yan lesɔrɔ b'a la ala bakurunbaw la kunnafoni min dilen filɛ nin ye limanaw a jala k'a fɔ nin tɛ kunnafoni duman ye dɛ sabu ko min ye fangadaraki ye limanaw a bɛna fɔ fangadaraki dɔ tun bɛ sen na min ni a ma se ka taaɲɛ sɔrɔ gouvernement yɛrɛ de y'o communiqué kɛ k'a fɔ ko mɛkalo in tile 11 ka don ya tile 12 tɛmɛnen na ko maa dɔw bɛ yen n'o ye finitigi dɔw ye finitigi ɲɛmɔgɔw yɛrɛ don n'o ye officiers ni sous-officiers ye k'olu tɛgɛ tara k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka fanga dafiri communiqué in kɛra an ka ministre min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ mara cɛmabɔli kunna ayiwa gouvernement ka kuma lasela don colonel Abdoulaye Mayiga ale y'o kuma fɔ an ka jabaranisoba sanfɛ sura yɛrɛ an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen mali jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ Modibo Keyita limanaw ale fatura ɲinan y'a san 45 de ye a jarala k'a fɔ laadala an ka jamana ɲɛmɔgɔw Modibo Keyita ka fatuli san kunbɛnw la u bɛ taa tasibila kɛ ka ɲɛsin ma colonel Asimi Goita limanaw ka ale y'o laada lakile amdala ye o sɛlɛdon la an bɛna an da don fana na sisan o mana bɔ yen l'indépendant fana kumana limanaw min ye nazaraw ka keleya tɔnba ye n'u kama Union européenne k'ale filɛ ka miliyari 32 ani murumuru 8 ka o bila mali ka bolo kan walasa min ye baloko gɛlɛya ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ cogo min na an bɛna an da don o fana na sisan l'indépendant kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye le soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako kɛmɛ ka ɲininkali de kɛ a ko CEDEAO ka ɲangini ka wuli ka bɔ mali kan ayiwa ko a bɛna fɔ an kɔni bɛ k'an tori ka gɛrɛ ɲangi a wuli la sabu baara in dilen don maa min ma n'o ye Togo jamanakuntigi ye Faure Gnassingbé ayiwa ko a bɛ ka se kɛ ko in na o mana bɔ yen filaw ka jɛkuluba n'u kama ko Capital Pulaku u ka jɛkulu min bɛ yen ni a denmisɛnnin a sifinnakaw n'o ye Jeunesse Capital Pulaku o ɲɛmɔgɔba limanaw Amadou Diko k'ale tɛgɛ tara waleya dɔw la o kɛra sababu yɛrɛ ye ayiwa ko u y'a senbɔ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen la waleya ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ayiwa ni o ye déplacés ye olu ka maaw bɛ to ka hinɛw la ka fɛn minnu di u ma ko Amadou Diko tɔgɔ in de ye o fɛnw kumaniya o ma ko fɔlen ninnu ma o mana bɔ yen professeur Clément Dembélé soir de Bamako kɔnɔna la professeur Clément Dembélé ko Choguel Kokala Mayiga limanaw ko ni Choguel comme ni maa bɛ k'a ka bugu jeni bi ko Choguel de bɛ k'a yɛrɛ ka bugu jeni ayiwa professeur Clément Dembélé de o kuma fɔ sisan an bɛna o lakale aw ye sisan soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana bɛ yan a kumana a ko communicat ale tribunal limanaw communicat tribunal bɛ wulikajɔ min na bi ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔw sanfɛ ayiwa ko bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛna fɔ page dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Mali jolidenw limanaw olu bɛ kunnafoni fasugu bɛɛ lajɛlen de di bɔlɔlɔ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook ko parquet min filɛ nin n'o bɛ communicat la ayiwa ko a ye tɛgɛ da maa ka maa min bɛ nin kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ an bɛna an nɛ don a la sisan ka walawala ko Mopti fana Mopti préfet k'ale ye lettre kɛ ka ɲɛsin gouverneur yɛrɛ ma ayiwa ko gɛlɛya dɔ bɛ yen ko a ka lajɛ a ka kunbɛn joona n'o tɛ ko n'a nana se yɔrɔ dɔ la motikaw kana wuli ka muruti ayiwa ko min ye kuranko ye kuranko gɛlɛya don ko nin waati in na a bɛ tile 2 bɔ sisan tile 2 jalen kuran tɛ sɔrɔ Mopti ji tɛ sɔrɔ yen ayiwa ko préfet kɔni ye ladilikan di gouverneur ma u ka wuli ka ko in ɲɛɲini joona limanaw min ye an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indicateur du renouveau ko Mali ni Tchad cɛ a bɛna fɔ gɛlɛya dɔ bɛ sɔn na don nataw la dɛ ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ G5 Sahel Mali ko ale t'a la bilen G5 Sahel ɲɛmaya tun bɛ Tchad de bolo ale tun kan k'a di Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ko nka Tchad ban'o ma
ka sababu kɛ ko ani français de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko nka nin ko in a tɛna wolo foyi la ni Tchad ni Mali cɛ gɛlɛya de la min ye an badenkɛ min bɛ yen n'ale bɛ lamɛrikɛn jamana kan n'a nana Mali kɔnɔna la yan u k'a ma ko Seku Tunkara bɛɛ lajɛlen k'a ma ko politologue de New York limanaw ko ale kɔni a bɛ sɔn ka don kaso la dɛ n'o ye mandat de dépôt ye ka sababu kɛ mun ye plainte caman maaw caman de taara u dama kasi fanga kiiri tigilamaw yɔrɔ k'a fɔ ko Seku Tunkara ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ yen n'a bɛ maaw su ka kɛ bɛnkanni walew kan limanaw an bɛna o fana lakali aw ye sisan indicateur du renouveau nka yanni an ka se o bɛɛ lajɛlen ma min ye l'essor ye ale kumana fɔlɔ l'essor y'a jira k'a fɔ Baba Modibo Keita limanaw ale de kɛra Mali jamanakuntigi fɔlɔ ye ale de ye Mali yira diɲɛ na k'a fɔ ko bonya min yɛrɛ bɛ Mali kan limanaw ka Mali kɛ jamana ye jamana min bɛ yen n'a a ka yɛrɛma hɔrɔnya daminɛw la fo ka na se Modibo Keita yɛrɛ ka fanga dafirili ma n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo tile 27 Modibo Keita ye fanga ta san 1960 ka n'a bila novembre kalo tile 19 san 1968 o san 8 kɔnɔna la min ye Modibo Keita ye a ye Mali mara ko a kɔni fatura limanaw ɲinan de ye o san 45 ye min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ayiwa ko ale ye laada latilen laada min ni san o san Modibo Keita ka fatuli san kunbɛn u bɛ taa jirifeere da a fure kan ayiwa walasa ka se ka jamana bɛɛ lajɛlen ka tasibila ta ka ɲɛsin a ma o la sa min ye Amdala ye ale sɛlɛ don Modibo Keita dan bɛ yen nɔ Assimi Goïta kunungo yɛrɛ ayiwa ko ka fara commune 3 o maa ɲɛmaw kan a n'a laadala ɲɛmaw ani conseil national de transition ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Diaw ani gouvernement maa caman ayiwa olu kɔni wulila kunungo ka taa min ye Modibo Keita a dagayɔrɔ min filɛ nin Amdala ye sɛlɛ don la ka taa se a yɛrɛ ka maa minnu bɛ yen n'olu y'u senda nɔ na politikiw nasira la o y'a yɛrɛ ka politiki tɔnw ye rassemblement démocratique africain RDA Mali ani a somɔgɔw limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta baaraw bɛ taa taabolo min kan a tɛmɛna ten u bɛ to ka buru min fiyɛ n'o bɛ fiyɛ su kan o fiyɛlen kɔfɛ ani buru min bɛ yen n'o bɛ fiyɛ walasa ka Mali jɔnjɔ da o baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ l'essor y'a jira k'a fɔ ayiwa colonel Assimi Goïta a ye jirifeere a taara o da min ye Modibo Keita a fure sanfɛ ayiwa kɔfɛ kuma dilen a ma a ka sɔrɔ ka ɲɛfɔliw kɛ a ko Modibo Keita maa min don farafina yɛrɛ ka farafina kanu limanaw k'a fɔ farafina yɛrɛ ka yanga n'o ye panafricaniste ye ayiwa ko Modibo Keita kun y'o maa ye wa fana ka Mali kɛ jamana ye jamana min bɛ yen n'a bɛ bonya diɲɛ ɲɛfɛ Modibo Keita de y'o kɛ wa Mali yɛrɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a fɔ bi an ka se ka jamana wɛrɛw kan an bonya limanaw ka Mali kɛ jamana ye jamana min n'a y'a yɛrɛ ta a ma gulo maa si la a ka yɛrɛ ta waatiw la ko Modibo Keita de y'o baara kɛ a ka kan tasibila ka kɛ ka ɲɛsin a ma colonel Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ ni sankunbɛn min ye nin ye ni laada don laada in a tɛna wuli wa tasibila don jamanaden bɛɛ lajɛlen ka tasibila de don ka ɲɛsin Modibo Keita ma ayiwa a n'a nɔfɛmaw minnu bɛ ni u ye jamana in a bɔ bolo la nanzaraw ka bolokɔnɔmaya la jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ o baara minnu filɛ nin ye ni Modibo Keita y'o baaraw kɛ ka jamana k'a ka armée d'a ma ka jamana ka a k'a yɛrɛ ye a ko bi Mali jamana fana b'o taasira kelen de kan wa ko colonel Assimi Goïta ko a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fo o baara la sabu u k'u ye mun jateminɛ bi o ye k'a fɔ malidenw caman de bɛ u bɛ furanjɛla fanga in kɔ a ko a b'o waleɲuman dɔn a b'o ta ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɛ ka furanjɛla fanga a lafasa bi ka sababu kɛ u bɛ ka baara min kɛ jamana kɔnɔna la o hakilila jiginna limanaw Modibo Keita ale bangena juin kalo tile 4 san 1915 Bamako yan nɔ a fatura mai kalo tile 16 o sankunbɛn kun ye kunungo ye san 1977 min ye commando parachutiste min filɛ nin jikɔrɔ ni para ka si to san 62 la limanaw l'essor de nin fɔ dɛ aw bonya bi ni kunnafoni la limanaw yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ kunnafoni dɔ dira surɔ limanaw jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko maa dɔw bɛ yen olu tun bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ n'o ye fanga dafiri ye communiqué min n'a a kalanna kunungo an ka jabaranisoba sanfɛ min bɛ tali kɛ communiqué in b'a jira ko mai kalo tile 11 ka dugu jɛ a tile 12 la ayiwa communiqué in n'o ye communiqué numéro 031 ministre min bɛ yen n'ale de bɛ an ka mara cɛmanbɔli kunna colonel Abdoulaye Mayiga ale de ye nin communiqué in kalan k'a fɔ ko jɛkulu fitinin dɔ bɛ yen
aya ni an ka finiti ɲɛmɔgɔw do n'o ye officiers ye ani sous-officiers ayiwa ko olu de tɛgɛ tara limanaw k'a fɔ ko mɛkalo in tile 11 a n'a tile 12 su fɛ ayiwa ko finitigiw do finitigi minnu bɛ yen n'u tun bɛ fɛ ka fanga dafiri fanga sugu ma k'a firi a n'u kan ko ni finitigi minnu filɛ nin ni sɔmi kɛra u la limanaw k'a fɔ ko ayiwa u kelen tun tɛ baara in na sabu a yala k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni setigi jamanaw do ayiwa k'olu de bɛ nin finitigi ninnu kɔfɛ minnu bɛ ka nin baara in kɛ lesɔrɔ ka fɔ la ko nka a jatigɛ kɔni bonyana ni a tiɲɛni ye sabu maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ayiwa finitigiw do k'u tɛgɛ tara an ka finitigiw fɛ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ minnu bɛ ka fanga kɔlɔsi bi ko nka gouvernement kɔni k'a bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ baara min filɛ nin ni a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka furanjɛla fanga bɛ baara min na bi ka jamana k'a segin a yɛrɛ ma ka jamana k'a lakana ka jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma ko nka dɔw bɛ jaja olu sigin bɛ ka Mali dafirili ka o baaraw labɛn ko gouvernement kɔni bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ ko nka sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen n'olu dayɛlɛla o kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ jɛ jugu in na ka tɛgɛ kɛ a maa caman na Mali gouvernement ko k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko wale jugu min kɛlen filɛ nin ye ayiwa ko jamanadenw ka u k'u hakili sigi u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye ko a ko kɔni a b'u ka bolo ka ko foyi tɛ tanama ko foyi tɛ min bɛ se ka a ko juguya la ka taa n'a ye a ɲɛfɛ wa k'u bɛ jamanadenw ladɔnniya bɛɛ ka taa n'i ka baara ye l'essor de nin kuma fɔ limanaw o mana bɔ yen l'indépendant kumana limanaw l'indépendant ka kuma la bi a jiralen bɛ k'a fɔ union européenne n'o ye nazaraw ka keleya tɔnba ye ayiwa ko a y'i bolo bila a jufa la ka Mali jamana dɛmɛ union européenne k'a ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ de la sɛbɛn min ni o b'a jira k'a fɔ nafolomugu de tara ka di Mali jamana ma nafolomugu in euro wari la a bɛ taa miliyɔn 50 ɲɔgɔnna la ayiwa n'i y'o falen CFA la limanaw a bɛ se miliyari 32 ani murumuru 8 ɲɔgɔnna de ma ko san 5 o de nafolo in dira o de hukumu kɔnɔna la kunnafoni dira kunungo ntɛnɛn yɛrɛ union européenne ka lasigiden min bɛ Mali la yan n'o ye Bart Ouvrier ani ministre min bɛ an fɛ yan n'u b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ayiwa olu de y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na k'a jira k'a fɔ ko Mali ni union européenne y'u bolonɔ bila sɛbɛn na walasa jamana in a bɛ se ka i jɔ walasa ka se ka min ye kɔngɔ kɛlɛ yɔrɔ a jirala k'a fɔ nin waati in na ɲɛta badabada a bɛ fɔ min ma résilience et développement durable Mali cɛmancɛ bolo fɛ au centre du Mali o de a bɛ don o de baara hukumu kɔnɔna la indépendant ka fɔ la nin baara boloda kura min filɛ nin n'a a bilalen filɛ sen kan k'a bɛna kɛ sababu ye joona joona baloko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ limanaw ka se ka fura sɔrɔ o la n'o tɛ Mali cɛmancɛ la ko n'i y'a lajɛ kɛlɛ minnu kɛra ani wulikajɔ bɛnkanni wale minnu kɛra a kɛra sababu ye maa caman de bɛ yen baloko dɛsɛ bɛ olu la bi union européenne ale ni Mali cɛ ni ɲɔgɔnna baaraw bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ l'indépendant ka fɔ la o de fana waliyalen filɛ nin ye ko Bart Ouvrier a ka kuma la ni ɲana waleya min filɛ nin ye k'a ka to senna Mali ni union européenne cɛ wa min ye programme alimentaire mondial n'o ye PAM ye ale fana sen bɛ ko in na sabu ale fana ye ko in senkɔrɔma don dɔ kosɛbɛ Mali jamana ko a bɛ union européenne fo kosɛbɛ nin baara in na baara min filɛ n'a bɛna kɛ sababu ye ka Mali jamana dɛmɛ walasa ka se ka maaw bɔ kɔngɔ la n'o ye baloko gɛlɛya ye limanaw l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako kumana kuma damadɔ bɛ soir de Bamako kɔnɔna la limanaw fɔlɔ ye mun ye min ye CEDEAO ni Mali cɛ gɛlɛya kuma bɛ yan nɔ yɔrɔ nin wagati in na Mali ko ale bɛ fɛ maa min bɛ yen o ka kuma Mali ni jamana wɛrɛw cɛ basigi ani tɛgɛ di ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min na o ye Togo jamana kuntigi ye n'o ye Faure Gnassingbé ye Faure Gnassingbé maa do min na a bɛ wulikajɔ la bi kosɛbɛ sabu ko Faure Gnassingbé a bɛ n'a fɔ bi in na a bɛ wulikajɔ min na ayiwa farafinna tilebiyanfan o jɛkulu CEDEAO ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ani o yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛma n'o ye communauté internationale ye ayiwa ko Faure Gnassingbé ka wulikajɔ a bɛ n'a fɔ nɔ bɛ ka bɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ani UEMOA ani Mali cɛ ni maaw hakili b'a la kabini janvier kalo tile 9 CEDEAO ni UEMOA ye jɛra ka ɲangi bi Mali kan ni maa min bɛ Mali dɔn jamanaw kɔgɔji tɛ anw fɛ yan k'a fɔ yɛrɛ ko Mali ye jamana ye anw datugulen don jamanaw min ye usine tɛ anw fɛ yan ni an mago bɛ fɛn o fɛn na
an b'o bɔ jamana de kɔ ka ka na n'a ye n'i ye da tugu an da la limanaw yɔrɔ o ye gɛlɛya CEDEAO de y'o kɛ k'o baaraw boloda kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen limanaw kalo 4 walima kalo 5 an b'o de la bi an bɛ nin gɛrɛntɛ kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko olu bɛ kɔngɔ fusaya limanaw ka t'u kun siɲɛ maa ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw b'o taabolo min ka bi ni CEDEAO ko aw ma a ka kalata labɛn a ka se ka segin jamana kuntigi kura ka sigi Mali ka sariyaw labato ko an ma se k'o kɛ anw fana se mun ye o ye ɲangini an b'o kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ ayiwa olu fana tɛna u kun siɲɛ maa si ye sabu Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo nka ko in nana se gɛrɛntɛ ma k'a sama maa si tɛ fɛ k'a bila CEDEAO k'ale t'a bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u t'a bila yɔrɔ waati dɔ la CEDEAO ko fo ka kalo 16 walima kalo 18 di Mali jamana ma u ka se ka kalata labɛn Mali jamana ɲɛmɔgɔw kun ye jɛrɛ min kɛ n'o ye Assise nationale de la refondation ye kalo san 5 de kun ɲinina o kɔnɔna la ko furancɛla fanga baara bɛ kɛ o kɔnɔ nka san 5 in na kumaɲɔgɔnyaw nana kɛ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw tilala ka na Asimi Goïta ale yɛrɛ de y'i da don ko in na k'a fɔ ko ayiwa ni CEDEAO ma ɲɛ ko u tɛ sɔn fiyewu an k'a lajɛ an ka dɔ bɔ an ka fɔta la o de nana kɛ kalo 24 ye ayiwa k'o de bɛ bolola bi Premier ministre Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ o sɛbɛntiya k'a fɔ kalo 24 wa n'o ye san 2 ye o tɛ tɛrɛmɛ wa baara bɛ kɛ ni o ye k'a sɔrɔ dun CEDEAO fana ko fɛn 2 de b'u bolo o fana ye laɲini 2 de b'u bolo laɲini 2 ye jumɛn ye ko Mali k'a lajɛ ayiwa u ka gouvernement kura sigi joona a bɛ fɔ min ma ko gouvernement de mission ko kalo 16 o de y'a dan ye o gouvernement de mission in ka baara kɛ o kɔnɔna la limanaw ko in kɔni bɛ nin hakɛ de la nka ko min ye Fort Ɲasin bɛ ye ale kɔni bɛ boliboli sugu bɛɛ lajɛlen la bi ayiwa walasa bɛn bɛ se ka na ko nka bɛn a bɛ n'a fɔ a man jan bilen CEDEAO bɛ se ka segin kɔ walasa gɛrɛntɛ bɛ se ka bɔ Mali kan cogo min na limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen le soir de Bamako ka kuma la halisa ko professeur Clément Dambélé limanaw professeur Clément Dambélé ye jɛkulu a bɛ jɛkulu kɔnɔna la ni o ye Espoir Mali kura wa jɛkulu wɛrɛ b'a bolo fana ni ko mun ma ko plateforme de lutte contre le chômage et la corruption n'u k'a ma PCC professeur Clément Dambélé de y'i kanto Espoir Mali kura ka jɛrɛ dɔ kɛra mai kalo tile 14 tɛmɛnen san 2022 ko Mali premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw ko ale yɛrɛ de bɛ k'a yɛrɛ ka bugu jeni ko ni maa bɛ k'a yɛrɛ ka tasuma bila a yɛrɛ ka bugu la limanaw kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na professeur Clément Dambélé ka fɔ la ko n'i ye jamana ɲɛmɔgɔw ta Mali kɔnɔ maa min bɛ yen n'a kɛra maa ye maaw kɛra a fɛ kosɛbɛ limanaw k'i tɛ tɛmɛ Amadu Tumani Ture kan ko nka Amadu Tumani Ture minnu ko k'u bɛ sa a nɔfɛ ayiwa Amadu Tumani Ture dagalen don bi limanaw badabada dali la am dalai o kaburu do la ko minnu ko an bɛ sa Amadu Tumani Ture nɔfɛ yalima u bɛ Amadu Tumani Ture kɛrɛfɛ bi wa professeur Clément Dambélé ka kuma ye nin a ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ limanaw sanga ye waatinin dɔrɔn de maaw b'i fɛ waati min na sanganin dɔrɔn don fɛn tɛ fɛn min n'a bɛ to senna badabada ko nka ko jamanadenw kɛra maa min fɛ minnu ko an bɛ sa i nɔfɛ o ye Amadu Tumani Ture ko nka a bɛ cikan min fɔ Choguel Kokala Mayiga ye limanaw k'a dɔn k'a fɔ bi Choguel ko a ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan sabu ni baara b'a bolo baara belebelew la k'o de ye jamanadenw minnu bɛ yen n'u ma sɔn ka don da kelen fɛ a k'a lajɛ cogo bɛɛ la a ka sɔn limanaw ka sabali olu kɔrɔ ayiwa ka olu fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka don jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ko n'i ye M5 RFP lajɛ bi k'o kɛ bɛ farafara tɔn ye n'u u yɛrɛ dama sen tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa professeur Clément Dambélé ka fɔ la k'ale bɛ min fɔ Choguel ye ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ bi ko ni furancɛla fanga n'a ko k'a bɛ kɛ cogo dɔ la maa min bɛ yen n'a a bolo bɛ bɔ a la pewu ayiwa a tɛgɛ bɛ ko ka bɔ a bɛɛ lajɛlen la ayiwa k'o ye Choguel Kokala Mayiga ye professeur Clément Dambélé ka fɔ la ko ayiwa n'a ma se ka maaw fara ɲɔgɔn kan sabu bi na furancɛla fanga ni kundila wɛrɛ b'a la o tɛ dɔwɛrɛ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan a kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye o de la k'a ko Choguel ma ko ni maa min bɛ k'a yɛrɛ ka bugu jeni bi k'o ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ kuma min fɔlen don o ye fana k'a fɔ ko fulaw ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Capital Pulaku ye association des amis Peul association des amis de la culture Peul Capital Pulaku ayiwa k'u ka sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔba ni o ye Amadu Ndiko ye Amadu Ndiko
limana ko ayira tanama kula de mi mai ma yɛrɛ tɛ sɔn min ma fiyewu ayiwa ko Amadu Diko a tɛgɛ tara o de la maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ sigiyɔrɔ la ka na jamana kɔnɔ gɛlɛya y'a sababu ye an k'u ma ko déplacé ayiwa dɛmɛ min bɛ ta ka di olu ma dɛ dɛmɛ in yɛrɛ k'a bɛ se balo tɔni 34 ani murumuru 5 de ma n'i ye jateminɛ kɛ balo ninnu na malo b'a la sukaro b'a la tulu yɛrɛ b'a la fo ka taa se pâte alimentaire ma ayiwa ko min Amadu Diko in ye a jirala k'a fɔ ŋunuŋunukanw de wulila k'a fɔ ko balo minnu filɛ nin n'a dira a na kɛ a tɛmɛna ale de ka bolo fɛ a tɛmɛnen min filɛ ale ka bolo fɛ a kɔni y'a kɛ a kan ka di maa minnu ma a y'a fusaya olu ma limanaw k'a kɛ yɛrɛ ko ye o de la Capital Plateau ko ale sɔmina kuma in cayara kosɛbɛ u yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna la u ye jɛrɛ balalen dɔ kɛ min kɛra mai kalo tile 15 dimanche tɛmɛnen u ka sɔrɔ ka jɛrɛ wɛrɛ kɛ tuguni mai kalo tile 8 tɛmɛnen ka kɔn o ye mai kalo tile 8 u kun ye jɛrɛ dɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye Amadu Diko in ka kuma de ye sabu k'u y'a mɛn k'a fɔ u ka tɔn kɔnɔna la dɔw bɛ ka ŋunuŋunu kuma fɔ k'a fɔ ko Amadu Diko n'o ye Capital Plateau sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ko a ye yuruku baara kɛ sabu ko ja dɔw bɛ yen photos ni vidéo ni kumakan dɔw bɛ yen k'olu sɔrɔla min y'a sɛmɛntiya yɛrɛ k'a fɔ Amadu Diko k'a tɛgɛ tara nin ko in na wa yɛrɛ a m'i cɛ ka bɔ a la a ko tiɲɛ don ko in kɛra ko nin kɛra sababu ye Capital Plateau ɲɛmɔgɔw ko ayiwa e tɛgɛ kɔni tara nin na nin tɛ anw danbe ye an ka sariya minnu bɛ yen n'o ye article 36 ye o b'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'e tɛgɛ tara ayiwa nin ɲɔgɔnna waleya la a bɛ jagoya tɔn in kan n'o ye Capital Plateau ka tɔnba in ye k'a fɔ u ka i senbɔ baara bɛɛ lajɛlen la o de kɛra sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ in limanaw k'u y'a gulon fɔlɔ n'o ye suspension ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako de kɔnɔ dɛ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan nɔ a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mopti ye Mali marabolo 5nan de ye Moptikaw ko nin y'a tile 2 de ye courant tɛ yen ji tɛ yen limanaw ko nka n'i ye jateminɛ kɛ kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔw kun ye taji min bɛ yen n'u k'a ma gasoil o citerne 52 a bɛ bɛn gasoil litiri 2 de ma o dun y'a sɔrɔ ko litiri 4 ɲɔgɔnna o de kun makɔnɔnen don ko nka litiri 2 ɲɔgɔnna o de sɔrɔla dɔgɔkun tɛmɛnen na min kun bɛ kuru malikaw fɛ yen ka na Mali kɔnɔna la yan a jirala k'a fɔ kununko ntɛnɛn limanaw min ye nin gasoil ko in ye a kɛmɛ ka gɛrɛntɛ de don an ka kuransow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa Moti ale énergie di Mali o de la préfet min bɛ ayiwa Moti n'o ye Assane Maïga ye ale de ye lettre dɔ ci gouverneur ma Abbas Damele k'a lasɔmi colonel k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa n b'i lasɔmi gouverneur k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gasoil min ni o bɛ bila an ka machines kɔnɔna la k'an ka machines wuli walasa min ye courant ni ji ye o bɛ se ka sɔrɔ ko gasoil tɛ yen dɛ wa courant yɛrɛ tɛ yen fiyewu a bɛ tile 2 bɔ bi Mopti mara kɔnɔna la n'a sɔrɔla gasoil ko in limanaw a gɛrɛntɛ bɛ Bamako yan fana nka maaw tɛ k'a kuma fɔ kosɛbɛ fasiri ka fɔ la nka Mopti o ma kɛ Moptikaw ta ye dɛ préfet de filɛ nin ka lettre ci Mopti marabolo ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye k'a fɔ a ɲɛna ko nin waleya min filɛ nin n'a bɛ sen na u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ a la joona lasɔmin don n'o tɛ ko a kana kɛ sababu ye Moptikaw kana wuli ka bɔlɔnw minɛ k'u ka nisɔngoyaw jira nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu Mopti dugudenw kun wulila waati dɔw la k'u ka nisɔngoya jira nin ko kelen in na ko lettre in bɛ ci waati min na préfet fɛ n'o ye Assane Maïga ye o waati y'a sɔrɔ limanaw a bɛ ayiwa kalo 3 bɔ sisan walima kalo 2 ayiwa ko groupe électrogène 3 ɲɔgɔnna o taara di Moptikaw ma ko nka taji de sen dɔ ka sɔrɔ ka k'o kɔnɔna la jamanaw ka sababu kɛ gɛlɛya yɛrɛ ye n'o ye gasoil ko gɛlɛya ye wa ko Bamako yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ limanaw a bɛna fɔ an ka marabolo ninnu caman bɛ yen taji n'o ye gasoil ye a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu wa Bamako yan a ko yɛrɛ bɛ senna kosɛbɛ maaw tɛ ka taji sɔrɔ k'a kɛ u ka bolimafɛnw kɔnɔna la limanaw ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛla an ka sariya tigilamaw fɛ ka ɲɛsin bɔlɔlɔ kana maa dɔw bɛ yen minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ kan ayiwa page dɔ don a tɔgɔ ye ko Mali Joliden ko parquet communicatif parquet ale de ye nin kunnafoni di k'a fɔ ko maa min bɛ ko in ɲɛma n'ale de bɛ kunnafoni kolon in di ko tɛgɛ kɛra a ma kofɔlen in na a jarala k'a fɔ kunnafoni minnu bɛ di kunnafoni fasugu bɛɛ lajɛlen de don limanaw minnu bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana maabaw ma n'u bɛ fɛ ka maa min bɛ ka kunnafoni di ka walima ka i tɔgɔ tiɲɛ ayiwa i b'a sɔrɔ a kunnafoni ninnu caman bɛ sɔrɔ ni Mali Joliden kelen in de ka bɔlɔlɔw sanfɛla la ko parquet
ale de wulila ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ k'a dɔn sa ni Mali joliden limanaw u bi kunnafoni min di jɔn de b'a a kɔfɛ jɔn de bi ka a kunnafoniw di limanaw ka nana ye k'a fɔ tɛgɛ kɛra maa min na nin jaja maliden don fransikaden don maliden don ko min ma ko malien franco malien maa dɔ min na sigilen don a bangina yɛrɛ Faransi yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Ivry-sur-Seine o ye Faransi dugu dɔ ye ko Faransi polisilakaw yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ n'a ka escroqueria baaraw ye a bɛ escroquerie de kɛ n'o de ye ka bin maaw ka o don n'u hakiliw cɛ wa min ye subahana mansin ye n'o ye informatique ye maa kofɔlen a b'o dɔn kosɛbɛ limanaw ko maa min don tɔgɔ min dan b'a la o ye MD ye Fasiri ka kuma la ko kabi san 2016 limanaw ni kunnafoni sira in n'u kama page Mali joliden ale bɛ Facebook sanfɛ n'o ye bɔlɔlɔ siraw ye ayiwa kunnafoni foyi de tɛ yen a dati don min na ko nka limanaw Mali joliden ja ani musow de bɛ baara kɛ muso dagamana minnu bɛ Mali kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ a b'olu de bila ka ciw la olu de bɛ kunnafoni ɲini ka taa d'a ma a bɛ sɔrɔ ka kunnafoni ɲini maaw kan u bɛ fɛ ka maa min tɔgɔ tiɲɛ u bɛ sɔrɔ ka o tigi ka kunnafoni ta k'o yaala bɔlɔlɔw sanfɛ parquet kɔni n'o ye communicatif tribunal parquet ye ale kɔni kunnafoni in dayɛlɛ ko maa don maa min bɛ yen n'a bɛ Faransi jamana kan ayiwa sɛgɛsɛgɛli kɔni wulila ani maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni u bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn fɛ musolakaw la Mali kɔnɔna la ko wa tɔgɔtigi dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ welela limanaw a ko siratigɛ la ka taa olu ɲininka u dalakan na olu la maa min bɛ yen n'a bɛ maaw yɛlɛ kosɛbɛ Sulemani Keita ni bɛɛ ko a ma Kante ani musolaka dɔ ale fana donnen don bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ Mariam So ani maa caman bɛɛ lajɛlen kama ko Mama Sita limanaw olu welelen don ka u ɲininka nin ko in na Nouvelle Horizon ka kuma don limanaw aw bonya bɛ ni kunnafoni la an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indicateur du renouveau limanaw l'indicateur du renouveau ko Mali ka G5 Sahel ko yɔrɔ o kuma kɔni banna Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ u tɛ G5 Sahel la bilen ka sababu kɛ G5 Sahel ko kɛra fɛn wɛrɛ ye min ni jamana duuru in olu ka hakilila tɛ ayiwa ko bibi na yɔrɔ G5 Sahel a ɲɛmɔgɔya n'o ye cɛncɛ ka jamana duuru ye minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ bamanciya wale kɛlɛ nka limanaw a bamanciya wale ma se ka kɛlɛ G5 Sahel yɛrɛ ka kuntena fɛn fɛn bɛ yen baara si ma se ka kɛ a ko siratigɛ la n'i y'a lajɛ Mali Burkina Faso Mauritanie Niger ani Tchad olu de bɛ nin kulu in kɔnɔna la ɲɛmɔgɔya bɛ to ka fali jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Tchad de bolo a jarala k'a fɔ kabi février kalo la ɲɛmɔgɔya tun kan ka di Mali ma o tun kan ka kɛ ni jɛrɛ dɔ ye nka a jarala k'a fɔ G5 Sahel jamana dɔw bɛ yen olu y'u kangama k'a fɔ ko jɛrɛ tigɛ wa ko ɲɛmɔgɔya o tɛ di Mali ma Mali n'a man kan Mali ko ayiwa n'a tɛ di anw ma anw b'an sen bɔ a la yɔrɔ ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo n'o ye Tchad ye n'o kan ka di Mali ma ayiwa ko ni Tchad ban'o ma k'a sababu kɛ ko maa wɛrɛ de b'a kɔfɛ limanaw ko ayiwa min ye Faransi jamana ye o de tɔgɔ fɔn bɛ a ko la limanaw k'a fɔ ko Faransi jamana de sen bɛ G5 Sahel ko la ka a tunɔmi k'a k'a yɛrɛ ta ye min mana ja a b'a kɛ ten ni Tchad b'o o dogodogonin dogo la Mali jamana ni Tchad cɛ yɔrɔ bɛnɲɔgɔnyaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana ko siratigɛ la n'i ye MINUSMA yɛrɛ lajɛ Tchad kɛlɛcɛw de caman b'a kɔnɔ minnu ka ca kosɛbɛ minnu bɛ bamanciya wale kɛlɛli la yɔrɔ MINUSMA yɛrɛ ka mandat dɔ de kan ka fara ka juin kalo natɔ in na n'a ma ɲɛ ko fɛn ma fara kan walima fɛn farala kan limanaw min ye Tchad ye ayiwa ale kɔni ale n'a ta ye a niyɔrɔ dumuni sanfɛ don nataw la wa limanaw k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye Tchad a tɛgɛ taramako dɔw la min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Hissène Habré o furumuso ayiwa k'o ye Tchad yɛrɛ o sɔmin'u la k'a fɔ u bɛ tarama dibidibi ko dɔw la ka ɲɛsin Mali ma ko nka limanaw bɔ kɛra o kalama limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliyala o ye nin kunnafoni fana ye l'indicateur ka fɔ la o ye an badenkɛ min bɛ yen n'ale bɛ l'américain jamana kan n'o ye Seku Tunkara ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko le politologue de New York ko ale welela kari tɛmɛnen mai kalo tile 15 kan 1 na gendarmerie olu kɔni y'a wele ka a ɲininka ayiwa a tilalen kɔ jɛmukan dɔ la kɛnyɛrɛ radio so dɔ la Bamako yan nɔ Seku Tunkara min filɛ n'a ka kumaw bɛ bɔlɔlɔw de sanfɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kuma bɔlɔlɔw sanfɛ wa maa dɔ fana min ni ayiwa a dɔnnen don kosɛbɛ a jarala k'a fɔ communicat tribunal n'o ye tribunal de la communicat ye ayiwa politologue de New York k'u y'a tɛgɛ ta limanaw ka sababu kɛ mun ye
ayiwa ko maa camanba de bɛ minnu bɛ n'u olu taara u dama kasi sariya yɔrɔ ka plaintes kɛ k'a fɔ Segu Tunkara ayiwa ko a ye maaw su ka kɛ olu ka walima ka u tɔgɔ tiɲɛ n'u kama incitation à la violence Segu Tunkara ni bɛɛ ko a ma politologue de New York yɔrɔ a nana jɛrɛ dɔ la Bamako yan nɔ ani yɛrɛwolo debout sur la rempart o maa dɔw yɛrɛ ko minɛna nka olu tilala ka bila tuguni ko nka Segu Tunkara kunungo u taara n'a ye ka taa a ɲininka communicatif tribunal la u tilala ka segin n'a ye ka taa kan 1 na ayiwa fasiri ka kuma la ko nin bɛn'a fɔ Segu Tunkara a kisilen tɛ fɛn dɔ ma n'o ye mandat de dépôt ye ka taa a bila kaso la limanaw a yala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan maa minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye plainte k'a kan o dɔ ye Maliki Konate min na ale dɔnnen don bɔlɔlɔw fana sanfɛ kosɛbɛ blogueur don ko ale ka plainte la k'a ko Segu Tunkara maa don min ni ale ye jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko a ye lakɔli karamɔgɔya kɛ n'o ye a tun bɛ ngilɛ kalan maaw kunna n'o ye ngilɛ kalan ye ko ayiwa maa don min ni a ye ale yɛrɛ Maliki Konate k'a fɔ a ɲɛna k'ale ni Faransi de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko Faransi bɛ kojugu fɛn fɛn la Mali kɔnɔ yan k'a ni Faransi de bolo bɛ ɲɔgɔn kan k'ale kɔni taara tada sariya ɲɛkɔrɔ Segu Tunkara k'a wele k'a ɲininka kun jumɛn na a b'o fɔ ale ma limanaw Maliki Konate dɔrɔn yɛrɛ tɛ ko maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni hali ni Maliki Konate ka plainte n'o nɔgɔyara maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka Segu Tunkara in wele bɔgɔ jeninen kan limanaw kunnafoni filɛ l'indicateur du renouveau a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale ni ka bɛn ni waati ye o kuma an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛ sini ni Ala sɔnna